Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni limana an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila bi arabadon in na juillet kalo tile 26 san 2023 limanaw ka yira k'a fɔ aw ka ladala jɛmukan min bɛ sigi don o don n'an k'a ma kunnafoni gafew olu lakali waati an sigilen filɛ o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn limanaw an minnu sigin bɛ ka waati in kɔnɔ n'o ye kunnafoni gafew kɔnɔ kuma lakali ye an b'aw bɛɛ fo minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ Bamako yan Segukaw fɛ yen nɔ an b'u fo an bɛ Sikasokaw fana fo nin wagati in na limanaw min ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen ka daminɛ Kayi ka taa Kulukoro min ye Tawudeni Menaka Tawudeni an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn limanaw minnu fana bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la an b'a fɔ yen nɔ aw danse limanaw kunnafoni gafe minnu bɛ an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ Soir de Bamako ale bi yan min ye Les Échos ye ale bi yan nɔ L'Essor ale b'an bolokɔrɔ min bɛ tali kɛ Le Républicain ale bi yan min bɛ tali kɛ Le Matin ale bi yan ka taa se Le Démocrate fo ka taa se Nouvel Horizon ni fasiridi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale limanaw aw ka faamuya kama kuma an b'a daminɛ ni min ye o ye fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Le Soir de Bamako Soir de Bamako a kumana limanaw a y'a yira k'a fɔ ko ayiwa min ye MINUSMA ale ka tagali ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ a jɔla k'a fɔ ko minnu bɛ yen ni maa fɔlɔ minnu bɛ yen ni olu bɛna ayiwa u kɔ don Mali la MINUSMA ka baarakɛlaw la a kɛra finitigiw ye a kɛra baarakɛla minnu bɛ yen n'olu tɛ finitigiw ye ko u bolo dalen bɛ ka bila utu kalo tile 15 natɔ in na walasa min ye MINUSMA mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation MINUSMA ko a ka tagali ka bɔ Mali la limanaw a jarala k'a fɔ a ko kɔni ka teli kosɛbɛ a bɛ ka tugutugu ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa o de la a jarala k'a fɔ fasiri in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ MINUSMA a kɛlɛcɛ laban a kɛlɛcɛ fɔlɔ min n'o kan ka bɔ Mali la yan ani u ka baarakɛlaw n'o ye fonctionnaire civil ye ko bolo dalen bɛ ka bila utu kalo ale tile 15 natɔ in na o la kunnafoni in dira min ye an ka minisiri min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna Abdoulaye Diop a jarala k'a fɔ min bɛ MINUSMA a ka tagali min n'o bolo dalen bɛ ka bila décembre kalo natɔ in an 2023 in kɔnɔna la k'a fɔ kabi a kuma kɔni fɔra fo ka n'a bila bi la a jarala k'a fɔ baara in a bɛ ka teliya don o don MINUSMA ka minɛnw cɛli don o don u bɛ a baara la don ma bila fo ka n'a bila bi la min bɛ Mali gouvernement baarakɛlaw min bɛ tali kɛ ministre Abdoulaye Diop ale min bɛ koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya la ani MINUSMA yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ni o ye El Gazim Bouani ye u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ juillet kalo tile 11 tɛmɛnen na o de senfɛ kuma kɛra fɛn caman kan jarala k'a fɔ ministre administration territoriale et de la décentralisation ka taa se gouvernement maa 12 wɛrɛ ma olu ni El Gazim Bouani u sigira ka kuma a jarala k'a fɔ MINUSMA ka tagali ka se ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la i n'a fɔ résolution 2690 ale y'a ɲɛfɔ cogo min na Nations Unies ale ka sariya in k'a fɔ de ko MINUSMA dansigi kɛra a ka baara la Mali kɔnɔna la yan baara in kɔni limanaw n'o ye MINUSMA ka minɛnw cɛli ye a jarala k'a fɔ nin waati in na a bɛ sen na min bɛ tali kɛ u ka so minnu bɛ yan nɔ ani MINUSMA ka yɔrɔ minnu bɛ yan a jarala k'a fɔ yɔrɔw minisiri min bɛ an ka sigida koɲɛw kunna ale kɔni bɛ ka o koɲɛw ɲɛnabɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ale bolo an'u ka minɛn minnu bɛ yan minɛn ninnu bɛ se ka don ba la cogo min na ani fo ka taa se min bɛ tali kɛ baara ɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na administration territoriale ale bɛ k'i janto o baaraw la a jarala k'a fɔ juillet kalo tile 21 tɛmɛnen n'o bɛnna juma tɛmɛnen ma affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye baara dɔw ɲɛmɔgɔya minɛ a jarala k'a fɔ baara in a kun ye mun ye o ye comité de pilotage dɔ de bɛ yen min sigilen bɛ ka se ka MINUSMA ka tagali
ka a don bɛrɛ la limana ni ye jateminɛ min bɛ sen na sisan o de ye k'a fɔ MINUSMA kɔni ka tagali ayiwa ko a kɔni bɛ ka teliya ɲɔgɔn nɔfɛ ni MINUSMA ka tagali bɛ ka teliya a jirala k'a fɔ u taalen kɔfɛ ayiwa kɛnɛ min bɛ yen n'o bɛ to o kɔ kɛnɛ in bɛ se ka minɛ cogo min na a kana langolonya o de la ayiwa min y'an ka minisiri min bɛ kɛlɛcɛw kunna n'o ye colonel Sajo Kamara limana ale yɛrɛ lase kɛ kɔsa in na k'a fɔ ko Mali finitigiw labɛnnen don kosɛbɛ ka MINUSMA ka kɛlɛcɛw mana u kɔ don Mali la ka ban ko Mali finitigiw labɛnnen bɛ ka u jɔyɔrɔ ninnu ta nin kɛra ɲɔgɔn ye dɔ fana senfɛ min ɲɛmɔgɔya tun bɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga bolo ani gouvernement a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma fo ka taa se finitigi ɲɛmɔgɔw olu de tun bɛ a ko kɛnɛ kan min ye ɲɛgɔn ye session extraordinaire dɔ tun don hakilila falen falen halisa MINUSMA ka tagali ko in na u bɛ se ka a nɔ minɛ cogo min na o de la a senfɛ min ye colonel Sajo Kamara ye ale ka sɔrɔ ka ladilikanw ani hakililaw di an ka finitigi ɲɛmɔgɔw ma k'a f'u ɲɛna k'a fɔ MINUSMA kɔni tagalen min filɛ nin jamanadenw kana dɔn fiyewu u kana dɔn k'a fɔ ko MINUSMA tagalen min filɛ ko gɛlɛya wɛrɛ ka bɔ MINUSMA nɔ na wa ko Mali finitigiw k'u jija MINUSMA taalen kɔfɛ u ka se ka MINUSMA jɔyɔrɔ fa a taalen kɔfɛ nin kuma ninnu fana bɔra colonel Sajo Kamara da ɲɔgɔn ye min ni o kɛra o dongo minisiriso min ni k'a fɔ min bɛ an ka kɛlɛcɛw tɔgɔ la Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ tun bɛ o ko kɛnɛ kan yen nɔ kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min n'an k'a ma ko Les Echos welewele ale kumana so la ko kumaw cayalen bɛ bi kosɛbɛ la Echo y'a jira k'a fɔ ko nka malidenw caman de bɛ yen minnu bɛ ka u hakilila di minnu y'u fɛla fɔ jamana maracogoya kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka bɔli laban minnu kɛra kuma minnu bɔra da ko malidenw caman de bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ko Dr Choguel Kokala Mayiga baara min kalifara la a bɛ n'a fɔ a bɛ ka ɲinɛ Echo y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ a bɛ n'a fɔ ko hali colonel Asimi Goita yɛrɛ a na kɛ ɲininkali don dɛ n'a sɔrɔla yɛrɛ ko danaya bɛ ka bɔ ani Choguel Kokala Mayiga ani finitigi tɔ ninnu u ni ɲɔgɔn cɛ jamanaw kuma fɔlɔ bɔra maa min da o ye Burema Traoré ale ye ɲininikɛla sariya dɔnbaa don ale ko Choguel ka kɔsa in na bɔli ninnu kuma ninnu ka ɲɛsin jamana faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ faama ye nka minnu b'a sanfɛ n'o ye jamanakuntigi ye jamanaw ani colonel tɔ ninnu ko a k'a lajɛ a ka ji dɔɔni kɛ koliji la nin ye Burema Traoré ale ka kuma ye juriste chercheur a ko Mali mago tɛ nin na bi a ko n'i y'a lajɛ Mali mago tɛ farafarali la bi Mali mago bɛ min na jamana o de ye jamana lakanani sɔrɔ ka yakubaya yɔrɔw ka se ka jɛya walew ka se ka sabati a ko nin waati in na ale hakilila de y'o ye n'o tɛ ko nin tɛ kuma waatiw ye min ye Lassine Traoré ale bɛ baara kɛ mairie dɔ la ale kɔni ko olu tɛ a ɲini ka maa jalaki walima k'a fɔ karisa jo t'a la karisa jo b'a la ale kɔni ka hakilila to ye nka ale bɛ kuma ni maa minnu ye o ye ko videomaniw ni activiste minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ kuma bɛɛ k'a fɔ ko ka Choguel Kokala Mayiga lafasa a bɛ taa olu de yɔrɔ k'olu k'a dɔn k'a fɔ ko yan'u k'a fɔ k'u bɛ Choguel Mayiga lafasa kuma bɛɛ k'a fɔ ko hali ni n'a kumana ko ni mɔgɔw bɔra ka jalaki ko o videomani kelenw de fana bɛ bɔ ka tajuru sara kɛ ko ale kɔni hakili la PM n'o ye premier ministre ye jamanaw ko maa don a kan ka nin wagati in na ale de a man ka politiki kuma don baara ninnu na bi a kan ka kɛ maa de ye finitigiw minnu bɛ yen ni fanga b'u bolo bi o danaya d'a kan ka kɛ premier ministre ye o danaya in a k'a k'i jija ko aw minɛn fa n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ jamanaw min ye premier ministre ye nin waati in na a kan ka ko faamuya k'a fɔ politiki ko tɛ jamana in furancɛla fanga in kɔnɔna la politiki ko tɛ foyi ɲɛ a la n'o tɛ n'o tun bɛ fɛn ɲɛ a la ko a yɛrɛ bɛ tɔn min kɔnɔna la n'o ye M5 RFP ye o maa mafalenba caman bɔra gouvernement yɛlɛma in na kɔsa in na fo ka tɔ to ale yɛrɛ premier ministre ani professeur Ikasa Mayiga n'o ye ministre de la refondation de l'État ye o ye Lassine Traoré ka kuma ye lieutenant colonel Duru in ka danaya de bɛ fɛ ka bɔ Choguel kan ko danaya bɛ fɛ ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko ni colonel Assimi Goita n'a terilakaw minnu bɛ yen ni o ye danaya da Choguel kan san 2021 waati
ko k'u b'a dɔn de k'a fɔ Choguel ye maa ye a bɛ se ka danbe ni hɔrɔnya min ni Mali mago tun b'o la k'o lase Mali ma. Gendarme in ka kuma la a ko ale kɔni bolo ayiwa Choguel danaya min dara ka halisa o danaya a ka to o minɛn kɔnɔna la n'o tɛ ko kun jumɛn de bɛ ayiwa ni colonel Duru ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ de politiki kuma ka bɔ a da walima ka kuma fɔ kuma jɛngɛnen ka ɲɛsin colonel Duru in ma ayiwa ko Mali dun mago tɛ o la bi Mali mago tɛ wulikajɔ foyi la bi fɔɲɔgɔnkɔ foyi Mali mago tɛ o la bi wa an mago tɛ jolibɔ fana na ayiwa lieutenant Amadu Kulubali ka kuma kɛra o ye min ye Mamutu Onbotimbe ye ale ka kuma kɛra min ye ale ye fonctionnaire a bɛ retraite la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bolo jamana Choguel maa dɔ min ni fasodenya n'i bɛ fasoden ɲuman ɲini k'a tɛ tɛmɛ Choguel Kokala Mayiga kan wa maa dɔ fana maa min bɛ yen ni a sera k'i jɔ ka walejugu caman de bɛ an ka jamana in kɔnɔ kɔsa in na ka se ka o kɛlɛ wa ko n'i y'a ye finitigi minnu bɛ fanga la bi n'i y'a ye olu sera ka san sɔrɔ jamanadenw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ u ye ko ni ye Choguel Kokala Mayiga nɔ bɔ a la ko a tɔ b'a den dɛ Faransi kun tɛ taa ka bɔ Mali la yan ni Choguel kun tɛ min ye kɔsa in na MINUSMA ka tagali ko kuma min fɔra Choguel de y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ale de bɛ gouvernement ɲɛmaya la n'i y'a ye fana Mali bonyana bi diɲɛ ɲɛfɛ n'i y'a ye hali san 2022 tɛmɛnen na Mali sera ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ la ko nin bɛɛ ye premier ministre ka fɛɛrɛw de ye wa hali n'i y'a ye fana RFI ni France 24 ninnu olu ani fɔ ka taa se Barkhane n'a ɲɔgɔnnaw ma olu ka se ka bɔ Mali la yan ko ni premier ministre ka kuma kun tɛ walima k'a fɔ de diɲɛ ma ka se ka Mali bonya premier ministre taara discours min kɛ Nations Unies na san 2021 ko o bɛɛ ye misali ye k'a fɔ de ko Choguel k'o tɛ se ka to sen na san 1 san 2 walima san 3 ko sɔrɔ ni sɔrɔ tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ko nka a ɲinana k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛgɛ bɛ o ko kelen de la ale yɛrɛ tɛgɛ b'a la n'i y'a mɛn i b'a fɔ ko a ye kuma dabila a y'a kɛ tan a ye baara kɛ o k'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛgɛ tɛ baara la ko premier ministre ko gouvernement yɛlɛma min kɛra a tora gouvernement kɔnɔna la a k'a dɔn k'a fɔ ni don min na n'a bɛ fɔ k'a fɔ ko gouvernement ka bilan ye nin ye ko Choguel tɔgɔ bɛ fɔ a la dɛ nka k'a fɔ de ko nin ye discours patriotique walima discours nationaliste ye minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma la n ye fasoden ɲuman ye walima n bɛ jamana kanu ko o kuma ninnu ni Choguel ko k'a bɛ o segin maa wɛrɛw tulo la k'o bɛ n'a fɔ a bɛ ka kuma jɛngɛnenw de fɔ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma nka a k'a dɔn k'a fɔ ale fana tɛgɛ bɛ ko in na n'a faranjɛla fanga ni jaabi bɛ bɔ a la jamanadenw fan fɛ don o don ɲinɛ tɛ ko ale yɛrɛ premier ministre kɔ a tɔgɔ bɛ fɔ a la min ye Patrice Kamaté ale ye comptable ye ale ko ale kɔni hakili la min ye faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ani premier ministre u bɛɛ ka hakilila kan ka kɛ kelen maa man ka maa si jalaki n'i ko k'i bɛ jalakili kɛ i bɛ bɛɛ lajɛlen de jalaki Cheikh Amala Sidibe ale ye maa laban ye ale ye sociologue ye ale ko Choguel Kokala Mayiga ko ale kɔni bolo a kun man ka to premier ministre yɛrɛ la waati min na ko M5 mɔgɔw caman bɛ yen olu bɔra gouvernement kɔnɔ ko Choguel yɛrɛ kun kan ka taa u nɔfɛ ani fana kɔsa in na ko farigan min y'a sɔrɔ farigan in kɔfɛ ko Asimi Goita yɛrɛ kun man ka danaya da premier ministre kan fiyewu n'o tɛ nin waati in na san man ka sɔrɔ premier ministre kura de bɛ yen baara bɛ ka taa taabolo wɛrɛw la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ fasidili sɛbɛn Eco kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidili sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'essor l'essor y'a jira k'a fɔ ayiwa ko jɛrɛba dɔ bɛna kɛ Rusi jamana ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a jarala k'a fɔ sommet Russe Afrique ko Mali jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale bɛ kɛnɛ kan min ye président Goïta ko nin ɲɔgɔn ye belebeleba in Saint-Pétersbourg Rusi jamana kan ko min ye n k'a fɔ colonel Assimi Goïta ale kɔni taamana ka taa Rusi jamana kan ko ɲɔgɔn ye a kɛrɛfɛ n'o ye sommet Russe Afrique ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ko l'essor ka fɔ la a semina ye min bɛ tali kɛ ɲɛnajɛba dɔ la n'o ye défileba dɔ ye min bɛna kɛ marine Russie u ka babolo dɔ da la n'u kama fleuve Neva ko Assimi Goïta bɛna ye o fana ko kɛnɛ ka ye o la jamanakuntigi a jarala k'a fɔ bi sɔgɔmada in na yɛrɛ a kan ka kunbɛn Russie
u ka aéroport min ni o bɛ Saint Petersburg avion jigi kɛnɛ min bɛ yen a ko colonel Asimi Goïta bɛ sɔn ka kunbɛ yen Mali ka lasigiden minnu bɛ Russie jamana kan ani Russiw ka faama olu u bɛna colonel Asimi Goïta kunbɛ Russie jamana kan bi limanaw baara caman kɔni bolodalen bɛ l'essor ka fɔ la jamanakuntigi colonel Asimi Goïta sen bɛna ye minnu na ko fɔlɔ baara dayɛlɛw la ko a bɛna ye o ko kɛnɛ kan o bolodalen bɛ ka bila alamisa natɔ in mun cɛ juma natɔ in na colonel Asimi Goïta a bɛ ye o fana kɛnɛ kan wa a bɛɛ lajɛlen la limanaw ko kuma bɛna di jamanakuntigi ma a bɛna ɲɛfɔli kɛ o la Vladimir Poutine ale fana ko jɔnjɔn bɛna ta ka bɔ Asimi Goïta yɔrɔ ka di ale ma walasa k'a ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin a ma walasa a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ maliden minnu fana bɛ Russie jamana kan n'o ye communauté minnu bɛ Russie jamana kan limanaw ko colonel Asimi Goïta ni ninnu fana bɛna ɲɔgɔn ye walasa min ye Russiw ka jamana faama ale fana y'i da don min ye Russiw ani farafinna jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ɲɔgɔn ye nafa min bɛ a la nin kɔni y'a siɲɛ filanan de fɔlɔ min kɛra san 2019 o kɛra Sochi limanaw a jala k'a fɔ Russiw ka faama n'o ye Vladimir Poutine ye a ko farafinna jamanaw caman de bɛ yen minnu bɛ yen ni ayiwa u ka se ka bɔ jɔnya walew la ani u ka se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ u ka se ka lakana sɔrɔ u ka se ka baara caman bɛ yen a kɛra usine ko ye o a kɛra sɛnɛko nasiraw ye o a kɛra fɛn caman ye ayiwa n'i y'a lajɛ an ka dɔgɔtɔrɔw caman bɛ yen min y'an ka finitigiw ye ka taa se ingénieurs ma lakɔli karamɔgɔw o n'a ɲɔgɔnna caman olu kalanna Russie jamana kan Vladimir Poutine de bɛ ka nin ɲɛfɔ tan a tilala ka hakili jigi kɛ k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ farafinna jamana caman bɛ yen minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka a don ba la ayiwa Russiw ka faama ko Russie jamana sen yera nin caman na wa n'i y'a lajɛ farafinna yan nɔ limanaw an ka kalanden minnu bɛ bɔ ka taa kalan kɛ Russie jamana la bi bi in na olu bɛ maa ba 35 de la minnu bɛ yen ni Russie jamana sɔnna k'a fɔ u ka taa u ka dɔnniyaw ka dɔ fara a kan Russiw ka jamana kɔnɔna la o n'a ɲɔgɔnna caman o la min ye Russiw ka faama ye n'o ye Vladimir Poutine ye a y'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min bɛna boloda sisan a jarala k'a fɔ fɛn caman de bɛna ko kura caman de bɛna boloda ayiwa min ye farafinna jamanaw ani Russie jamanaw cɛ o caman bɛna tali kɛ limanaw baara wɛrɛw la ka tɛmɛ ni baara kura minnu bɛ yen i n'a fɔ lakana siraw dɔ bɛna fara o kan jagoko siraw ka taa se ayiwa min ye baara ɲɔgɔnyaw minnu bɛ yen ni Russie jamana senkun dɔw la olu caman bɛna walawala walasa min ye Russiw ka faama ye a tilala k'a jira k'a fɔ ko ayiwa ɲɔgɔn ye belebeleba dɔ fana bɛna boloda sifinnakaw tɔgɔ la farafinna n'u k'a ma ko forum mondial de la jeunesse o fana bolodalen bɛ ka bila mars kalo san 2024 na kaw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka ye o ko kɛnɛ kan walasa ayiwa kogo kungurunin min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jamana o kogo kungurunin ka bɔ yen u ka se ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ ka hakililaw da jira ɲɔgɔn na kuma minnu bɛ k'a fɔ Russie jamana ma bi k'a fɔ ko a bɛ ka farafinna ta ka don a kama kɔrɔ u ka se ka taa o kuma o baaraw kan limanaw l'essor ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ kɛnɛ kan Moriba Kulibali ale de ka fasiri don an y'a bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw ka yira k'a fɔ fasiridi sɛbɛn min ni an k'a ma ko républicain le républicain ale kumana limanaw ko l'américain jamana filɛ nin ye ka ɲangini ta ka ɲɛsin an ka finitigi 3 ma ayiwa finitigi 3 in bɛɛ ye jɔyɔrɔtigiw de kelen ministre limanaw a jala k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 24 ayiwa États-Unis k'a y'a lase k'a ye ɲangini dɔ ta ɲangini min na a bɛ tali kɛ sɔrɔ ɲangini dɔ sabu a jala k'a fɔ colonel Sadio Camara ministre de la défense et des anciens combattants ani colonel Alou Boyi Jara fo ka taa se lieutenant colonel Adama Bagayogo n'u cɛ 2 bɛɛ lajɛlen armée de l'air cɛbaw ye a jala k'a fɔ ɲangini bɛ taama sira jumɛn kan o de ye ko limanaw jalakili bɛ sira min Wagner n'o ye Russiw ka kɛlɛcɛ ninnu ye k'u ye sira di olu ma ka u sinsin k'u gili don Mali kɔnɔna la yan communiqué min ni trésor américain y'o fɔ a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye groupe Wagner ka lase Mali la yan ka sinsin Mali la ka gili don ko bɛ n'a fɔ ka Mali jamana ka gɛlɛya don a kɔnɔna la ani fana ka se ka Mali jamanadenw tɛmɛnɛ kɛ wa hali Mali sɔrɔ ko maa minnu jalakile filɛ nin ye k'u bɛ ka Mali sɔrɔ ka tiɲɛni don a kɔnɔna la
min bɛ tali kɛ sous-secrétaire au trésor chargé du terrorisme et du renseignement financier n'u k'a ma ko Brian Nelson, ale de ye nin kuma fɔ bataki in kɔnɔna la. Wa ko fana ko kabi Russie ni Ukraine ka kɛlɛ daminɛna, ni groupe Wagner wulilen bɛ k'i jɔ, ko u bɛ ka farafinna jamanaw caman ɲini, u bɛ taa sigi yɔrɔ minnu na, ko ni colonel n k'a fɔ Sadio Kamara ani colonel Boyi Jara fo ka taa se lieutenant Adama Bagayogo ma, ko ninnu sen yera o baaraw de la ka se ka Wagner nati Mali kɔnɔna la yan. Républicain ka fɔ la jamanaw ko États-Unis ɲangini min kɛ, ɲangini bɛna taama yɔrɔ min sira minnu kan, o de ye u bolofɛnw ani u bɛna baara ɲɔgɔnya fɛn fɛn tɛmɛ u ni américains ka cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ, ko dan bɛna sigi o de la, u ladilen don u kana o baaraw kɛ. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw, an ye nin républicain kɔnɔ, aw bonya b'a la. Limanaw, n'an bɔra yen nɔ, fasoden sɛbɛn min n'an k'a ma ko le matin, limanaw le matin kumana, ayiwa a ko min ye Adama Sangare n'o ye Bamako maire-ba ye, ko Adama Sangare ye san 17 de kɛ maire la sisan, ko nka ko jaabi jumɛn de bɛ Adama Sangare ka maire la kaba ye maire daminɛ san 17, maire district n'o ye Bamako maire-ba ye Adama Sangare, ko Adama Sangare kɔni ni fɛn foyi bɔlen tɛ ni a yɛrɛ tɛ, ko a bɛ Bamako maire la bi. Limanaw, n'i y'a lajɛ Adama Sangare a tɔgɔ yera ŋanamu caman na, k'a don kaso la k'a bɔ, k'a don kaso la k'a bɔ, o kɛra siɲɛ caman. An bɛ waati min na ko sisan, limanaw ko min ye Bamako n k'a fɔ n'o ye Mali faaba ye, a jarala k'a fɔ ale kɔni ye yɔrɔ de ye, yɔrɔ min bɛ yen n'a jarala k'a fɔ n'i ye farafinna faabaw lajɛ, Bamako nɔgɔlen don ka tɛmɛ a faaba caman kan. K'a sababu kɛ mun ye, minnu bɛ yen n'o ye maire ye, limanaw u tɛ ka u jɔ u jɔyɔrɔ la. O la le matin a ka kuma la ko Bamako maire-ba fɛɛrɛ foyi kɔni t'u bolo bi, fɛɛrɛ min bɛ yen ale yɛrɛ b'i yɛrɛ bila maaw cɛ, maa minnu b'a fɔ ko ko dugu nɔgɔlen don dɛ, fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ. Limanaw, ni maa min kan ka fɛɛrɛ ɲini n'o yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ka to maaw fɛ k'a fɔ ayiwa an bɛ fɛɛrɛ jumɛn ɲini, yɔrɔ baara kɛli bɛ gɛlɛya. O la le matin y'a yira k'a fɔ ko a sigira maire la juillet kalo tile 6 san 2007. Limanaw ko juillet kalo tile 6 tɛmɛnen san 2023, ayiwa ko san 17 Adama Sangare a y'o de kɛ maire la. Ko a dun nakan kun ye mun ye, limanaw ko Bamako district n'o ye Bamako marabolo ye, limanaw ko hamina min b'a la, o de k'a fɔ 21e siècle kɔnɔ Bamako ɲɛda bɛ yɛlɛma, limanaw k'a kɛ i b'a fɔ ko tɔgɔ kɔrɔ min tun bɛ Bamako la n'o ye ville coquette bi, ni dɔ ma fara o ɲɛdan koloyan kan foyi ma bɔ o la. Layidu min dun taara Bamako maire-ba fɛ n'o ye Adama Sangare, layidu in taara min, limanaw miliyari 70 k'o de bɛ Bamako mairie, Bamako mairie-ba a b'o de sɔrɔ recette ni fɛn caman na, yalima o miliyari 70 in jɛya yɛrɛ dɔrɔn na o ka se ka ɲɛnabɔ Bamako yan, o miliyari 70 in o fana ɲininkali kɛlen bɛ o bɛ taa min. N'i y'a lajɛ ni miliyari caman minnu bɛ di ko ka dugu ɲɛda jɛya n'a ye, n'i y'a lajɛ dɛmɛba minnu bɛ i n'a fɔ Banque mondiale, Agence France de développement AFD, FMI, BAD a n'a ɲɔgɔnna caman, ninnu bɛ nafolo kasabi min di maire-ba ma, limanaw ka se ka min ye dugu jɛya n'a ye, ka se ka baara caman kɛ n'a ye, ɲɛtaa baaraw, u kan k'a lajɛ fana yuruguyurugu min bɛ don a ko da fɛ u k'o kɛlɛ, sabu fɛn fila de don, nafolo ani yuruguyurugu fɛn fila don. Limanaw ni i ma dɔ kɛlɛ baara tɛ se ka olu kɔni hakili la Bamako bi bi in na ko jɛyali ɲama ko yɛrɛ kɛnbɛ i b'a fɔ ko a damana business de, ko maire ka ko de kɛnb'o ye bi. Limanaw n'a fɔra k'a fɔ Bamako yɛrɛ ɲɛda min bɛ yen n'a kan ka Mali ɲɛda feere fan caman fɛ, nka ko bi bi in na o ɲɛda in, limanaw a tɛ se ka lajɛ dɛ, hali n'i ko k'i bɛ na ni dunan ye Bamako yan, limanaw yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i tɛ se ka munumunu n'a ye, ɲama de kɛn bɛ ka Bamako labɔ bi tewu, maire sigilen ɲɛ b'a la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako maire-ba n'o ye Adama Sangare, limanaw ko bi bi in na a jarala k'a fɔ a bɛ san 10 ni kɔ bɔ bi ale sigira maire la, nka foyi a m'o kɛ dugu in kɔnɔna la. Limanaw ne ka kuma tɛ, an ye nin bɔ fasoden sɛbɛn le matin kɔnɔ, aw bonya b'a la.
n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le démocrate limanaw démocrate kumana ayiwa a kumalen bɛ CNT ayiwa Amadu Albert Mayiga de ka biga ko nin sifinnaka min filɛ nin ye a bɛ n'a fɔ a senkɔrɔma dɔndɔnnen don colonel Maliki Jaw fɛ fasiri ka kuma la sabu ko maa dɔ min ni kuma dɔw bɛ bɔ a da ni n'a jigi ma farin o kuma olu tɛ se ka bɔ a da dɛ ka sababu kɛ mun ye min ye Amadu Albert Mayiga ye kuma porokotolen caman de bɛ yen minnu bɛ bɔ a da n'a ma ɲɛsin premier ministre ma Choguel Kokala Mayiga ayiwa i b'a sɔrɔ kɔsani n'a yɛrɛ Choguel Kokala Mayiga kelen limanaw kuma porokotolen min bɔra a da fo a ko ko o man kɛnɛ ko bɔra bana min na n'o ye AVC ye ko hakiliw man ɲi kosɛbɛ wa o yɛrɛ farikolo man ɲi ko k'a lajɛ sa u ka jɔyɔrɔ di jamana sifinnakaw ma olu ka se ka baara kɛ sifinnaka don a kan ka a bɛ jɔyɔrɔ min na a jɔyɔrɔ kama limanaw a kan ka se ka bɛn kuma de fɔ wa olu de bɛ furanjɛla fanga baara la bi ale de kan ka kɛ maa ye min bɛ se ka kɛ miseli ye ka kalali kɛ nka limanaw k'a bɛ bɔrɔtɔli la bi dɛ sabu a yera jɛmukan dɔw sanfɛ i n'a fɔ Renouveau Télé walima Joliba TV News limanaw k'a yira o jɛmukan dɔw sanfɛ kuma dɔw bɔra da yɔrɔ kɔsa in na a ye jalaki dɔ bi min ye parti yɛlɛma ayiwa mai kalo tɛmɛnen o tile 13 ko parti yɛlɛma Musa Mara o ye taama min kɛ san 2014 mai kalo tile 17 Kidali mara kɔnɔ ko parti yɛlɛma taara mɔgɔw di fagali de ma yɔrɔ o nɔgɔnin fɛ yɛlɛma yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye Amadu Albert Mayiga u y'a wele bɔgɔ jɛnnen kan n'o ye ka plainte k'a kan o kɔfɛ k'a yira Joliba TV News ale fana sanfɛ limanaw kuma dɔw bɔra da k'a fɔ de ko Choguel Kokala Mayiga ko a si janfara wa maa min do fana kɛnɛya ta a tɛ kɛnɛya la bilen sabu k'a bɔra bana min na n'o ye AVC ye limanaw ko o bana in tɛ ka tɔ foyi to Choguel la ko de y'a to ko kumaw bɛ bɔ a da kuma minnu bɛ yen ni hakili t'o faamuya limanaw ni kuma minnu bɔlen filɛ nin ye Amadu Albert Mayiga da a kɛra maa ye bi min n'a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da o de la fasiri n'o ye le démocrate ye a ko a sera sa min ye Amadu Albert Mayiga ye kuma porokotolen minnu bɛ bɔ a da ni ayiwa kuma ninnu a t'o dan yɔrɔ dɔn sabu kuma ye fɛn de ye limanaw n'a bɔra i da ayiwa a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ i kɔni t'a dɔn limanaw waati sera i kɔni an t'a bila yan le démocrate an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a kan bɛɛ 63 88 66 66 51 51 37